sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye araba ye marisi kalo tile 19 san 2025 an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na Mali ye a ka retrait kofɔli min kɛ ka bɔ OIF la an da bɛna don o la fo ka taga se nafolo kasabi min tonnen don ministère de l'agriculture la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. N'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunun tarata marisi kalo tile 18 san 2025 an ka jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛnfura ci Faransi ministère des affaires étrangères ma k'a jira ko u bɔra OIF la ni o ye Organisation internationale de la francophonie ka sababuya kɛ ko u bɛ ka waleya dɔw jateminɛ ni jɛkulu in kɔnɔna la min ni u ka jamana ka tabiya tɛ taa ko u bɛ olu b'a kɔrɔ dɔn ka bɔ jɛkulu in na ni ka sɔn wale dɔw bɛ yen o ka ta ka ɲɛsin u ma. Sɛnɛkɛlaw ka minisiri so min bɛ bureau du vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a ye o min kɛ u ka baara min daminɛla juillet kalo tile fɔlɔ san 2023 ka taa bila juillet kalo tile 31 san 2024 na. Sɛgɛsɛgɛliw ye a jira ko min ye sefa wari miliyɔn 7 ni a kunkanfɛn ko o de ye ɲɛmatonnen don nin wagati in na wa a jirala fana ko min ye Banque mondiale ye ko olu tun ye min ye alikama tɔni 25 di Mali ma yasa an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na. A jirala ko olu kun kan ka feere sɔngɔ min na ko a ma feere o sɔngɔ la ko a feerela sɔngɔ la min kɛra sababu ye ka tiɲɛniba ka o don jamana kunna. Nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yasa ka se ka a kow ɲɛdɔn cogoya min na. Marisi kalo tile 8 su ka dugu jɛ a tile 9 na san 2025 CMDT ka usine de stockage min filɛ nin ye Bamakɔ sanfili la min ye an ka coton bal 860 ɲɔgɔnna ye tasuma wulila o la ka o jeni wa fana a depot kɛrɛfɛla la min ye bal 166 min fɛnɛ tun bɛ yen nɔ tasuma donna ni bɛɛ lajɛlen la ka o jeni. A jirala ko ni kɔri minnu jeninen filɛ ko n'i ye a nafolo kasabi lajɛ k'a bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 50 ɲɔgɔnna na. Fɛn min kɛra ni tasuma ye wulili sababu ye ni usine in na o kɔni ma se k'a ɲɛdɔn fɔlɔ. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yasa ka se ka a ko ɲɛdɔn. État-major général kelen bɛ ka wele bila Monsieur Sori Jalo ma ni ale ye armée de l'air baarakɛla ye ko a ka segin ka na a ka poste la joona n'o tɛ ko a bɛna bila ka bɔ baara la. Koro dugu sigibagaw ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma sabula ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la min ye olu ka essence litiri ye ko a bɛ ka feere 400 ko o ye Koro yɛrɛ dugu kɔnɔna ye ko dugu minnu bɛ yen ni olu ka jan Koro ni Bankasi ninnu na ko a bɛ sɔrɔ 500 yɛrɛ la o yɔrɔ ninnu na. U y'a jira fana ko min ye mobiliba minnu ni olu bɛ taa essence di dugu ni dugu ma ko olu fana bannen bɛ ka taa ni essence ye ka sababuya kɛ sira ni a cogoya ye. U ye a jira ko an ka jamana ɲɛmaaw ka u dɛmɛ yasa nin waleya in bɛ se ka dabila cogoya min ka bɔ u ka ko n'o tɛ a kelen bɛ degun belebele ye nin wagati in na Koro ni a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma. MSIP kalanfaw ni a kalanbaw ka lafasali tɔnjɛkulu ni o ye u ka syndicaw ye. Olu ye sɛbɛnfura kɛ k'a jira ko sini marisi kalo tile 20 san 2025 k'u bɛna baara bila kɛ k'a sababuya kɛ ko u ka wari dɔw bɛ an ka jamana la. U y'a jira ko u ye heure supplémentaire minnu kɛ ani u ye examen minnu surveillance kɛ ko halisa o wariw ma di u ma. Aliyu Jara ni ale ye secrétaire général ye MSIP la ale y'a jira ko a bɛ kalo damadama bɔ nin waleya in bɛ ka ta ka u sɛgɛrɛ. U ye sɛbɛnfura kɛ k'a ci an ka baara minisiriso ani an ka fonction publique minisiriso de ma ka u ka nin dusumakasa ka o yira. Bubu Tikal Sise ni ale ye Ɲamana sugu baganfeerelaw ka ɲɛmaa ye ale fagara kunun marisi kalo tile 18 san 2025 Yirimajɔkaw fɛ wara ka sira fara la nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati maa 2 ni u tun bɛ moto la u ye mugujugu wuli cɛ in na. A jirala ko u ma taa ni a bolofɛn foyi ye nka u kɔni kɛra sababu ye ka nin cɛ in bɔnɛ a nin na. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yasa maa minnu ka baara ye nin ye u ka se ka ɲɛdɔn. O banna ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger kaw fɛ Général de brigade Musa Saliu Barmu
Kunu tarata marsi kalo tile 18 san 2025 ale tun bɛ u ka finitigilaka 4 ka sodonw kɛnɛ kan minnu ni tora bamanci wale la min taara ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma difakaw fɛ yaasa ka tasibila kɛ ni finitigilaka 4 ninnu ye. Kunu tarata marsi kalo tile 18 san 2025 Vladimir Putin ni ale ye Rusi jamana ɲɛmaa ale ni Donald Trump ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yaasa kɛlɛ min bɛ Rusi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogoya min na. Vladimir Putin ye a jira ko ale labɛnnen don ka nin kɛlɛ in ban nka a fana ye laɲini dɔw kɛ yaasa kɛlɛ in bɛ se ka ban cogoya min na ni o dɔ ye ko min ye ka maramafɛnw san k'a di Ukraine finitigilakaw ma ko dan ka kɛ o la ani ko min ye u ka dugu dɔw fana ye minnu tun ye Rusi tɛ ni Ukraine finitigilakaw bɛ yen nɔ ko Ukraine finitigilakaw ka bɔ o yɔrɔ la ko ni o kɛra ko kɛlɛ in dan bɛna kɛ a la nka ko ale ye laɲini minnu kɛ ni sɔn ma kɛ olu ma ko bɛɛ lajɛlen k'a bila a kunna ko ale fana tɛna na se ka kɛlɛ in dabila. Ni bɛ dan sɛgɛ an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka basigi sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.